Ala Musa b'i fo ka an filɛbaga cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo ka Alahu Taala deli an bɛ bi don min na ni o ye septembre kalo tile 5 ye bi alamisa an donna juma kɔnɔ ka ban maakɔrɔw ka faamuya la ani jatew la an bɛ Alahu Taala deli Ala ka juma kayira d'an ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana marabagaw ye ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye minnu cɛsirilen bɛ faso ni ye minnu bɛ baara la su ani tile an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugawu kɛ an ka armée ni o ye an ka woloma seri tabaw ye ka dugawu k'u ye ka laban tuguni ka tila ka Alahu Taala deli Ala k'u tanga Ala k'u kisi janfa minnu tigɛlen bɛ u ɲɛ baaraba min n'a labɛnnen b'u bolo n'u bɛ fɛ k'a kɛ pour que ka jamanadenw bɛɛ kunna wolo k'u wasa dingɛ caman de tigɛlen b'u ɲɛ o dingɛ minnu n'u tigɛlen bɛ juguw fɛ Mali janfabaw fɛ minnu bɛ kɔnɔna na ani jugu minnu bɛ kɔnɔna na an bɛ Alahu Taala deli halisa u y'u panni min kɛ dingɛ ninnu kunna ka sew ni wasaw sɔrɔ halisa Ala ka o wasaw d'u ma Ala k'o sew d'u ma Ala ka o sabati Musa n'an ye sɔrɔdasiw fo minnu bɛ kɛlɛ gun ani minnu bɛ cogoya wɛrɛw la an bɛ an ka tunkarankew fo Musa Mali janfara de ka Mali ka sɔrɔ suɲɛ ka namara ka taa n'a ye ka bin a kan o de kɛra sababu ye bi fantanya bɛ maliyɛnw na fɔ Mali den tɛ sigi Mali den bɛ bɔ de ka taa fɛn ɲini jamana kɔ kan mun y'a s'an ma fɛn de tɛ yan n'o tɛ bɛɛ faso ka di ye bɛɛ ka so ka di ye wa bɛɛ bɛ lafiya i ka so ka i denw filɛ k'u ladon ka wasa n'o ka di bɛɛ ye mais n'i ye tunkarankew talen ye ka nɛnɛ kun ka kɔgɔji kun ka cɛɲɛ kun ka tile kun Musa u b'a kɛ dusu de ma ani u jigi b'a kan ni fɛn dɔw ka sɔrɔ min bɛ faso in lafiya donc an b'o tunkarankew fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka dugawu k'u ye ka Alahu Taala deli sɛgɛn min n'u b'a la ani baara min n'u b'a la Ala ka ɲɛ u bolo Ala k'u lawasa Ala ka nafolo d'u ma nafolo min n'a b'u nafa Ala ka nafolo d'u ma nafolo n'a b'u jigi sigi u ka segin so an b'a Alahu Taala deli o la ka ɲini tunkarankew fɛ fɛnɛ u ka dugawu kɛ jamana ye mais u n'u ka gɛlɛya bɛɛ u ka jamana dɛmɛ u seko damayira la u ka jamana dɛmɛ armée dɛmɛ kɛlɛ la armée dɛmɛ ni kɛlɛ la ɲɔgɔn na o aw minnu bɛ armée ka kuma ɲuman fɔ ka galabu don o la an sigilen filɛ so kɔnɔ yan sisan anw bɛ suma la an sigilen bɛ kuran yele la n'a tigɛra yɛrɛ a man d'an ye o dɔw bɛ kungo kɔnɔ o bɛ cɛnɲɛ kan mais Musa ka dusu don olu la anw fana de b'a kɛ ka kunnafoni jɛlen d'u ma wagati la wagati min ni nkalon bɛ ka tigɛ anw de b'o fana kɛ o bɛ faamuya u ye o tun jɔra sisan a y'a reprend donc minnu b'a k'an filɛ a t'a partager n'aw ma partager a bɛ tigɛ aw la dɛ awɔ o ye tiɲɛ voilà parce que dɔw b'i ka kuma na mais n'a diyara u ye u b'a partager mais n'a ma diya u ye u b'a to yen mais n'i ma se k'a lamɛn yɛrɛ dun n'a tigɛra n'e ma se k'a lamɛn a jali n'a koya i tɛna se k'o dɔn donc an b'a ɲini an ɲɛ b'a la tile dama dama ye an y'a mɛn k'a fɔ an ka woromasiri tabaw u bɛ k'u kunda Kidali kan ko Kidali kun base k'a kun kan ka di o ni Tesali tun ye ko armée tchadienne min bɛ yen olu de kan ka fɛn di nka k'u ye laɲini de kɛ ko dɔ ka fara kan dɔ farala kan k'u tilala ka laɲini wɛrɛ kɛ yala Seydou mun de bɛ ko in na MINUSMA ka nin ko in e bɛ se ka mun de fɔ bon Musa janfa caman de labɛnnen bɛ an ka jamana kama janfa sugu n yàrá an ye MINUSMA gɛn MINUSMA gɛnni MINUSMA ko k'u mago bɛ kalo 6 de la pour que ka taa donc u ye kalo 6 min fɔ o kɔnɔna na kalo 3 fɔlɔ tɛmɛna u ye schéma dɔ fɔ schéma min n'a b'u permettre k'u ka minɛnw cɛ u ye minɛnw cɛ dugu dɔw la o u ye minɛnw cɛ Ogosagu u ye minɛnw cɛ ka bɔ yen u ye minɛnw cɛ ka bɔ Tɔnbɔkutu yɔrɔ caman na o taara ka bɔ yen u ye minɛnw cɛ yɔrɔ wɛrɛw la yɔrɔ wɛrɛ minnu ni o tun bɛ MINUSMA bolo u taara ka bɔ yen Tɔnbɔkutu u y'a cɛ Bɛr i y'o kɛlɛ ye u y'a cɛ
bon sisan phase min tora o ye 2 ans MINUSMA 2 ans o ma wuli ka bɔ yen hali n'o bɛ 2 ans Kidal dugu kɔnɔ u bɛ yen Agelhog u bɛ yen Tesalit u bɛ yen donc u bɛ yɔrɔ 4 fo ka se yɔrɔ 5 ma o de bɛ base 5 de bɛ sisan o bɛ MINUSMA bolo min kan ka latɛmɛ Mali armée ma i b'a fɔ tɔw kɛra cogo min maintenant comme Mali armée wulila ka taa Ber minɛ ka taa zone tɔ ninnu minɛ Menaka ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ Faransi de tun bɛ an y'olu gɛn an y'olu bɛɛ minɛ bon minnu ko k'u bɛ Mali ta otage la pour que Mali kana lafiya Faransi n'a dɛmɛbagaw olu de nana lajɛ sisan n'an sigira ta u ye Gao minɛ o kɛr'u ta u ye Tɔnbukutu minɛ o kɛr'u ta ye an dun tɛ fɛ ka Kidal sɔrɔ fo ka diɲɛ ban u bɛ sɔn ka na Kidal minɛ dɛ jɔn bɛ sɔn ka na Kidal Mali armée bɛ sɔn ka na Kidal minɛ dɛ parce que fɛn bɛɛ kɛra depuis 2012 u ye Kadhafi faga u ye fɛɛrɛ min labɛn n'o ye objectif ye o ye sisan Kidal minɛna a dira aw ma an bi san 200 kɛ tan Kidal tɛ tila aw la a bɛ to aw bolo an b'aw défend a sɔrɔ n'a fɛn bɛɛ aw ta ye o de kama Kidal terroriste jɛkulu min n'o ye SEMA ye u nana fɛn dɔ sigi i b'a fɔ gouvernement modèle ani état major modèle dɔ u bɛ ordre bɔ u bɛ couvre-feu kɛ u b'a fɔ n'i bɛ sanu bɔ i bɛ nin sara u ye état sugu dɔ de créer Kidal donc Kidal est devenu un état dans un état tubabu de y'u bila la tubabu de y'u bila la ka tila k'a f'u ye accord min filɛ nin ye an bɛ nin kɛ ka Bamako tromper de accord tɛ bila en œuvre dɛ parce que ni accord bilara en œuvre aw bɛ Kidal bila ka marifa bila accord de y'o fɔ a ti marifa bila wa Kidal ti sɔrɔ Mali Musa ye san 10 de kɛ nin na solution ma sɔrɔ munna fɛnɛ aw t'a bila parce que Mali ti se aw la o de fɔr'u ye o Mali tɛ se aw la ɲɛjugu ɲɛɲuman parce que anw bɛ yen Barkhane bɛ yen MINUSMA bɛ yen an ka mercenaires bɛ yen an ka partenaire Bazoum bɛ yen an ka Roch Marc Christian Kabore bɛ yen Mauritanie président Gazouani olu bɛ yen a ye hakili latigɛ n yɛrɛ y'u wele Faransi u ka n'u clarifier po e ɲinɛna o quoi oui l'affaire de Pau Macron ye Mauritanie président Mali président Niger président Tchad président Burkina président k'u bɛɛ wele k'u ka t'u clarifier po k'u ye kuma min fɔ ko force militaire française k'o commandé ye k'u ye kuma min fɔ k'u kana segin kuma in kan u k'a mɛn n'u ye cɛ ye u taara u bɛɛ taara u dala cɛ la parce que nin de kun labɛnnen don Macron de k'a jɔlen bɛ ninnu kɔfɛ n'o ye nin cɛnnikɛla ninnu ye mais Ala nana n'a ka na ye Sɔrɔdasi minnu ye fanga ta bi n'o ye Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn ye olu tɛ komi président tɔ ninnu IBK ni Gazouani Abdelaziz olu tɛ komi olu u tɛ komi Déby u tɛ komi Roch Marc Christian Kabore c'est des gens minnu ta y'u ye nin ye u tɛ komi Bazoum u ta y'u yɛrɛ ye u tɛ komi Mahamadou Issoufou u ta y'u yɛrɛ ye min ka d'u ye u b'a kɛ donc colonel kɛlen ka fanga ta u ko bon ko in bɛɛ problème bɛ yɔrɔ jumɛn nɔfɛ bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ ko in bɛɛ problème ye Kidal de ye bon an ka Kidal taga labɛn an ka taa Kidal libéré transition ka baara de ye ka taa Kidal libéré mais sani an ka Kidal libéré an k'an kolo gɛlɛya fɔlɔ u kana n'an bɛɛ minɛ k'an faga k'an ban o de y'a to ni guerre kɛra Segu Jabali ni Nampala ninnu ni Nara ninnu ni fɛn ninnu ça c'était pour que u kana n'an dun k'an ban an k'an kolo gɛlɛya sani an ka minɛn sɔrɔ donc don dɔ an bɛ ka minɛn san an bɛ taa minɛn minnu di aéroport la o ma lawuli ka taa Nara ni fɛn ninnu kɛlɛ o non o minɛn ninnu ye an bɛ sécurité maintenir sani a Kidal libéré don cɛ sinon Mali ye équipement fɛn fɛn san a drone n'a fɛn o fɛn a n'a missile n'a fɛn a bɛɛ sanna Kidal de kama fɛn bɛɛ équipement bɛɛ sanna Kidal kama force fɛn fɛn recrutera les forces spéciales les différentes unités créées a bɛɛ lajɛlen labɛnna Kidal de kama wa a fɔr'u ye de k'a fɔ Kidal c'est l'objectif an bɛ Kidal de kɔ donc Musa o don de sera bi donc MINUSMA ka kunfɔlɔ talen Faransi y'a fɔ terroristes ɲɛna bon n'a y'aw sigi komi kɛ bɛ Kidal de nɔfɛ a ye wuli ka t'u kama u bɛ yɔrɔ minnu na sinon n'a y'aw sigi n'u lafiyara u bɛ na Kidal dɛ o de kama SEMA terroristes ani Faransi ka mɔgɔw MINUSMA ka radar n'u ka appareil b'u bolo u y'u ka éléments bila ka na Mali kanw lajɛ minnu ni effectif ka dɔgɔ ani poste avancé bɛ yɔrɔ min na ka n'olu attaquer o de kɛra Burema attaquer ye u
u y'a dɔn k'a fɔ équipement min labɛnnen bɛ n'o bɛ taa ka taa Kidal libéré a avion a carburant a drone n'a fɛn bɛɛ o baselen bɛ Mopti base aérienne kɔnɔ o de kama attentat kamikaze ye mobili 3 fa bɔ mun na ka taa susu o camp kun ça c'est fait le 7 septembre ni hakili b'a la u dɛsɛra u tun bɛ fɛ k'o appareil bɛɛ de tiɲɛ u y'a dɔn ko renfort minɛnw k'olu positionnelen bɛ Mopti base aérienne na o de kama u ye terroriste bila ka na u nana ka na Mopti base aérienne attaquer o fɛnɛ kɛra le 15 août nari hakili b'o la o kɛra le 15 août Mopti kan min attaquera fɔ bombe pɛrɛnna ta fo ye sow ni fɛnw bi o bɛɛ kun y'o de ye minɛn minnu sanna Mali armée fɛ n'u o ye armement stratégique ninnu ye n'olu bɛ taa Kidal libérer il fallait que k'olu détruire u de échoué la u dɛsɛr'o la donc sisan phase fɔlɔ kɛlen ka Ber Tombouctou ani Gao yɔrɔ ninnu libérer u ko bon sisan an ka taa Mali armée kama i b'a dɔn terroriste ninnu Faransi y'u nɛgɛ u bɔra Kidal camanba de bɔra Kidal sisan ka jigin minnu nana ka na attaque kɛ Bamba minnu nana attaque kɛ bateau la minnu fɛnɛ nana ka na Jura attaquer minnu wulila ka na jigin ka na Lere attaquer u bɛɛ bɔra yɔrɔ ninnu de la ka na u bɛɛ bɔra o yɔrɔ la bɛɛ bɔra Kidal de ka na donc an kana centre ɲagamu bolo n'u hakili ma sigi centre la hakili tɛ jigin Kidal la parce que an ye san 10 de kɛ centre ni ɲagaminen de bɛ an bolo an ma se ka Kidal ko kuma fɔ centre basigira de Segu yɔrɔ ninnu basigira dɔɔni de ani Nara yɔrɔ ninnu basigira dɔɔni de ani centre ani comment dire Niawuro ni zone des 3 frontières basigilen sisan an da donna Kidal ko kuma na i ye terroriste bɔ kun ye nord la ka na n'a ye centre la parce que tant que ni camancɛ ka kalan an hakili tɛ jigin Kidal la o parce que ko in ye Kidal nɔfɛ tɔgɔ de 2015 ja o de kɛra olu bɛɛ furu ye donc sisan 2015 stratégie mun bolo ko k'u bɛn'o de répéter o de kɛra attaque cayali ye sisan Gao ani Tombouctou mais olu ɲinɛna k'a fɔ armée ka kekun olu bɛɛ bolila ka jigin ka na Tombouctou ni Gao chauffer armée y'u to Tombouctou ni Gao chauffer la don min yɛrɛ u bɛ taa Bamba attaquer armée y'a ka colonne de blindés bɔ k'u bila ka taa Kidal sira kan Musa o a fɔra ko armée bɛ ka taa Kidal la a bɛ tile 3 tile 4 bɔ bi est ce que a tile 3 ni tile 4 kɔnɔna na e y'a mɛn ko attaque kɛra Tombouctou yɔrɔ dɔ la e y'a mɛn ko attaque kɛra Gao wa e y'a mɛn ko attaque kɛra Mopti ya n ko u bolila sisan de ka segin ka bɔ yen k'u bɛ taa ka taa Kidal sauver parce que u hakili bɛ o de la o de y'u ka objectif ye maintenant armée ye mun de kɛ u bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ u ye sira de tigɛ u ɲɛ ka na barrière kɛ k'u poser u ni Kidal cɛ dugu min bɛ yen n'o ye Anefisi ye Kidal taa sira ye 2 u baraminen de bɛ Kidal taa sira la donc u tɛ se ka taa u tɛ se ka taa Kidal o de kama armée ka convoi min bɔra n'u ye Gao tɛmɛ o donna Anefis o bɔlen Anefis ka bɔ Anefis ka taa Kidal a bɛ taa kilomètre 40 ɲɔgɔnna la mais 10 km après Anefis u kɛlen bɛ ka dingɛ de senni ka bombe ni fɛnw don a la ka piège kɛ armée ɲɛ quoi. dɔw dun ko Anefis ni Kidal ko 150 km. non c'est que Anefis c'est une circonscription dugu camancɛnin bɛ yen mais dugu localité tɔw bɛ yen ka taa dugu misɛnninw quoi dugu misɛnninw bɛ yen ka taa i y'a faamuya a tɛ k'a fɔ n'i bɔra Anefis tɛ se dugu wɛrɛ ma sanni ka se Kidal o i y'a faamuya n'i y'o ɲɛfɔ maa minnu bɛ k'an lamɛn u b'a faamu donc sisan n'i y'a ta k'a lajɛ u y'o min kɛ ka dingɛ senni ka kale da armée ɲɛ maintenant sisan kɔfɛla ninnu na Tambakɔrte ninnu kɔfɛla ninnu u bɛ ka na de sisan u bɛ armée kɔfɛ de u bɛ fɛ ka na maintenant armée kɛlen bɛ k'a ka équipe tila 2 ye kelen bɛ ɲɛfɛ olu bɛ ka avancer sur Kidal mais kelen positionné bɛ olu bɛ ka kɔfɛlan suivre donc ni minnu ko k'u bɛ nalen k'u bɛ segin ka na ka bɔ Gao ni Tombouctou u b'olu faga donc Kidalika minnu bɛ yen n'o ye Algabas ninnu ye ani Bilal Aga Cherif ninnu u y'a dɔn k'a fɔ armée ni équipement min kunsinnen b'an kan an dun y'an ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ bɔ sisan k'a bila ka taa kɛ propagande ye Lere ni Nampala donc sisan n'u y'a ne ko boli in ye sɛbɛ ya tulonkɛ de ne de bɛ k'a f'i ye ayi non an y'a faamu parce que an bɛ ka kumaw mɛn donc Musa ne tɛ nkalontigɛ o depuis an ye kuma daminɛ armée ko la san 3 fo ka se bi ma ne ye kuma jumɛn fɔ ko dɔ sera k'a sɔsɔ de attaque daminɛ Algérie kana u ye mine dɔw don u yɛrɛ yɛlɛnn'o kan ka mine exploser k'u ka chef ba 2 fa ka caman jogin o mine u yɛrɛ tɔgɔlamuru y'u sɔgɔ donc sisan Anefis ale ni Kidal cɛ u nalen bɛ ka n'u ka équipement poser k'u ka piège bila yen ka trancher senni quoi
ka dingɛ seni ka bɔmu ni fɛnw don a kɔnɔ ani k'u ka mobili dugɔ a kɔnɔ k'a kɛ piège ye quoi olu bɛ ɲinɛ min kɔ ko drone baya hectare caman de sanna Mali fɛ o drone ka baara ye mun mais drone ka baara ye fɔlɔ surveillance de ye ka Mali territoire contrôler contrôler modèle mun fɔ quoi donc o baya hectare ka baara de ye ka Mali territoire contrôler et puis mugu b'a kun fana quoi Musa drone de ye mugu wuli bi bi drone de ye mugu wuli kɛlɛ kɛra cogo di drone de ye mugu wuli ka taa mugu suru u ka o piège bɛɛ kan k'a bɛɛ ci ka bɔ yen k'u jigi tigɛ donc foyi tɛ Mali ni Kidali cɛ la voie est libre maintenant sani bi cɛ kunu u taara kɛlɛtigɛ daminɛ Tambakɔrte n y'a f'i ye k'u y'a essayer k'u bɛ Tambakɔrte k'u bɛ armée harceler armée ye maa min faga ye data la maa fɔra ko kana communiquer kɛ n y'a dɔn Banba Jura ani Banba communiquer ma kɛ communiquer ma k'olu la communiquer tɛ se ka kɛ dɛ Musa mun na non bilan tɛ se ka fɔ sa parce que fagali min bɛ ka kɛ sa a ka bon hakili de ma et puis fagali cogoya min don i bɛ maninfin yɛrɛlen de i b'a fɔ k'i ye tasuma don ntɔnw na ou bien i ye tasuma don mɛnɛmɛnɛw la quoi ou bien i taara ntori foro sɔrɔ i ye tasuma don a la tasuma b'u jeni k'u ja k'u sɛri i bɛ maninfin mɔlen de ye ten a photo tɛ se ka ta a tɛ se ka filmer bilan tɛ se ka fɔ mɔgɔ dɔw de fana bɛ armée nɔfɛ minnu bɛ su don ni su ninnu kɛlen bɛ ka n ka kungokolan bɛɛ kasa bɔ bi Musa dingɛ sennaw de bɛ yen minnu bɛ bil désert kɛ ka dingɛ senni ka su ninnu y'a ka k'a la ka datugu an ka continuer quoi donc aujourd'hui fagali digira sema terroriste la e ma u bɛ kulekan na fan bɛɛ fɛ ko cessez le feu dɔ b'u la ko Ama Sidi Mahamad ale bolila ka t'i sigi France 24 télé kan ko ka cessez le feu ko Mali sɔrɔdasi dɔw b'olu bolo ko ni cessez le feu kɛra k'olu b'o di Mali ma quoi Musa ni kɛlɛ kɛra kɛlɛ jari la i ka mɔgɔ de bɛ sa kɛlɛ guɛrɛ i ka mɔgɔ de bɛ sa n'i ka mɔgɔ dɔ minɛna k'a kɛ otage ye o tɛ tabarikala yɛrɛ ye sinon mɔgɔ bɛ sa kɛlɛ la de o de la a fɔ ko kɛlɛ man ɲi o de la an ye san caman kɛ k'u négocier a kana kɛ kɛlɛ an ye na an ka bɛn a la a ka kɛ négociation ye pour que an bɛ se ka fura sɔrɔ ko ninnu na cogo min na mais u bann'o ma dɛ parce que sibantɔ kɔnɔ tɛ ladilikan mɛn donc bi armée posture min ta ani armée baara min daminɛ o de ye k'a fɔ Kidali région bɛɛ a bɛɛ filɛlen don armée fɛ mun na MINUSMA ka mɔgɔw n'olu ye contingent tchadiens ye u kan ka taa normalement ni kalo in tile 15 o bɛ taa o la oui o bɛ taa o la o parce que o mɛna Seydou ka mais o de fɔra a kun ye min ye o dɔnna o u t'a fɛ ka taa kelen filanan u taatɔ u bɛ fɛ parce que a fɔra Tchadi sɔrɔdasiw ye Faransi fɛ Mamadi Kaka Idrissa Déby n'o tɛ wa Faransi taara min sigi a fa nɔ la u y'a fa faga ka taa sigi a nɔ la a fɔr'u ye de ko aw de b'aw jija Burkina y'i retiré o taara jamanaw bɛɛ y'u Sénégal n'u y'u retiré o taara aw de b'aw jija parce que aw de ye Faransi ka allié sisan Sahel kɔnɔ aw de b'aw jija pour que Kidali kana sɔrɔ o bɛnkan de bɛ Tchadi ni Faransi cɛ k'o k'u jija ka SEMA dɛmɛ ka terroristes dɛmɛ Kidali kana sɔrɔ et o de kama chaque fois u b'a repousser donc pour que ka taa fɛɛrɛ kuntanw tigɛ o ko non ko délai surunyalen ko non ko ka tile 15 d'u ma ko parce que ko convoi min kan ka da olu kan ko ka bɔ n'olu ye Mali la ko ka taa n'u ye Tchad ko convoi ma se fɔlɔ Mali ko problème t'a la an bɛ tile 15 di o tile 15 o bɛ bɛn octobre kalo tile 15 nata in de ma u tilala ka na mun fɔ ko non k'olu ma labɛn et puis plan ni sira dɔw b'u bolo k'u bɛ fɛ ko ka bɔ n'o ye kelen ye u ko k'u tatɔ ko avion b'u bolo k'u b'olu pan sanfɛ quoi Mali ko si tɛ kɛ olu b'o pan ko mun kɛra parce que u bɛ fɛ u ka drone an'u ka minɛn minnu bolo radar ninnu k'olu bila sanfɛ comme ça n'olu bɛ sanfɛ u b'a kɛ comme u taara u ma taa u bɛ se ka renseignement di terroristes ninnu ma pour que u kana Mali armée kɛlɛ ka kunnafoni bɛɛ d'u ma donc Mali armée y'o de faamuya sisan u taatɔ fɛnɛ parce que sanni i bɛ don kan kɔnɔ fɛn dɔw de bɛ yen u b'a fɔ min ma poste avancé ye i bɛ kan fitininin dɔ sigi ka mɔgɔ damadɔ k'a kɔnɔ olu de bɛ alerte di kan jama ma pour que tiɲɛnikɛla kana na don kan kɔnɔ quoi donc poste avancé min n'a b'u bolo Tchadi sɔrɔdasiw bolo u ko bon k'olu bɛ fɛ ko ka poste avancé in di SEMA mɔgɔw ma a ma fɔ résolution Nations Unies ka résolution la u bɛ fɛ k'o de sɔsɔ ko base fɛn o fɛn bɛ yen k'o ka di Mali ma u bɛ fɛ k'o de sɔsɔ u bɛ fɛ k'o bɛnkan in de sɔsɔ donc u bɛ fɛ k'o bɛnkan in sɔsɔli min kɛ Musa o de kama armée ko bon k'u t'i sigi yɛrɛ ka le 15 kɔnɔ u bɛ wuli sisan u bɛ sira ta sisan ka taa ye ka taa ko in ka kɛw ɲɛna donc depuis bi tɛ le 5 octobre wa normalement à partir du 7 u kan ka commencer ka poste avancé ninnu di Mali ma
maintenant Mali kan ka taa poste minnu occupé n'o ye poste avancé ye san'u ka kan tile di o MINUSMA sɔrɔdasiw yɛrɛ de faralen bɛ SEMA mɔgɔw kan sa ka taa dingɛ senni pour que ka bombe don Mali ɲɛ Mali kana se ka taa u bɛ ka fɛn bɛɛ de kɛ Mali kana se ka taa ka bombe don mugujugu don donc ko Diriba ye communiqué de kɛ bi k'a fɔ u y'o mugujugu ninnu de kari ka sira labila donc ni le 7 sera bi tɛ le 5 ye wa sini ye le 6 ye sini kɛnɛ sibiri ni Ala n'a kira jɛnna n'a ye Musa an bɛ poste avancé w minɛli daminɛ yen de sɛmɛkɛnɛ ni bokɛnɛ ni basikɛnɛ o de bɛ ɲaami cɛcɛ sanfɛ donc o de labɛnnen bɛ fɛn o fɛn kɛra Tambakɔrɔta ani ANEFIS bi Musa o bɛɛ ye entraînement de ye entraînement Mali armée ka puissance de feu a n'a ka kɛlɛ yɛrɛ fanga o bɛna dɔn sini kɛnɛ de parce que an bɛ commencer ka poste avancé w minɛ n'an tilara poste avancé w minɛli la le 15 k'an tile bɛ d'an ma Tchad ye plan kura min fɔ k'a fɔ k'u bɛ fɔ le 30 kɔnɔ Mali tɛ se ka le 30 kɔnɔ an taara bɛɛ minɛ k'a sɔrɔ bɛɛ délai ma se o donc kuma min bɛ ka fɔ k'a fɔ ko MINUSMA nɔ de y'an ka ko ye ni dɔw bɛ ka sɔsɔli kɛ k'a fɔ k'o tɛ e ka Tchad sɔrɔdasiw ka nin position ko in na ye bon minnu bɛ ka sɔli kɛ halisa k'a fɔ ko MINUSMA tɛ ou bien fɛn ninnu c'est que ni anw t'o débat la bilen quoi parce que du moment où Mali ye MINUSMA wele ka na ko Mali kana MINUSMA kana Mali dɛmɛ a ka kɛlɛ la santan dɔ de farala crise kan depuis a bɛ nord la ye a nan'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Bamakɔ yan attentat ma kɛ Bamakɔ yan terroriste ma baliw kɛ Bamakɔ yan mun y'a kɛ parce que MINUSMA dɛsɛra donc MINUSMA dɛsɛli yɛrɛ tɛ dɛ MINUSMA ma dɛsɛ o MINUSMA nana kun min kama a y'o de kɛ o de ye ka terrorisme ya sinsin an ka jamana kɔnɔ ka fanga di terroriste ma anw de kɛra anw de kɔnɔ k'a fɔ ko MINUSMA nalen don anw dɛmɛni kama a bɛ nalomaw kɔnɔ ko Ndolenvilla nalen don jɛgɛw baloli de kama Ndolenvilla ale bɛna jɛgɛw baloli kama donc MINUSMA nakun de kun ye k'an minɛ k'an kunu donc a kɛra an kɔnɔ de k'a fɔ ko MINUSMA nalen b'an bɔ bolo la sisan bɔ kɛra kalama k'a fɔ MINUSMA t'an ka solution ye MINUSMA tɛ se k'an bɔ bolo la raison pour laquelle bi a fɔra ko MINUSMA ka taa donc halisa ni mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko MINUSMA bɛ an kama Musa an t'an da don olu la quoi franchement parce que an ɲɛ bɛ Mali lafiyatɔ de la quoi Kidali bɛ minɛ bi kɔ tile kunɲɔgɔn kelen o b'a sɔrɔ an tilara Kidali ko la Kidali dugu bɛ minɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i sɔrɔla n'i ye SEMA mɔgɔ ye ou bien n'i ye terroriste ye k'u bɛ don i senkɛ Kidali minɛlen kɔfɛ Aguelɔgu bɛ minɛ Tesalite bɛ minɛ fɔ Tinzawatène fɔ Algérie frontière la an bɛ taa ka taa base sigi ka taa an ka radaru sigi ka taa an ka drone positionner maa ti don Kidali a ɲɛnama maa ti bɔ Kidali a ɲɛnama kulon ti kɛ Kidali la tuguni Kidali bɛ sécuriser ka tɛmɛ Bamako kan désormais parce que Musa ŋɔni donna da min fɛ ŋɔni kan ka bɔ o da in de fɛ Mali ka kɛlɛ daminɛna Kidali de depuis ATT tile la depuis Modibo Keyita tile la depuis Alpha tile la fo kana se IBK tile ma a attaque bɛɛ bɛ kɛ Kidali de kana u bɛ bɔ Kidali de kana donc an bɛ Kidali de minɛ sa k'a sécuriser ka tɛmɛ Bamako kan parce que n'an y'an tulon kɛ Kidali la Bamako bɛ firi Kidali kɛra sa Mali ni de ye donc o baara de bɛ sen na et je vais te dire minɛn kura dɔw nana mun ma yira jama la a fɔra k'olu bɛ taa ka taa kɛlɛ kɛ Kidali de o ye minɛn sugu jumɛn Sukhoi o ye Sukhoi modèle dɔw ye an t'o fɔ o tɛ ɲɛfɔ o tɛ ɲɛfɔ fɛn wɛrɛw nana sufɛ minnu t'olu ye olu tɛ yira maa na a b'olu nɔ de ye Kidali o de kama Kidali n y'a fɔ ye n k'an kana bilanga la u ye nin terroriste hakɛ faga u ye nin hakɛ neutraliser u ye nin hakɛ minɛ u y'a kɛ tan u ye nin mobili hakɛ tiɲɛ nafa t'o kuma ninnu na sa san joli an b'o la depuis offensive daminɛna armée fɛ an bɛ dɔ wɛrɛ la o kɔ wa an bɛ dɔ wɛrɛ la bilankalan kɔ wa est-ce que an kunnafonidilaw bɛ dɔ wɛrɛ la ka bilan kalan wa u ye nin faga yan fɛ n'i ye nin kɛ tan o ni mobili u ye nin PKM hakɛ minɛ u ye batteriw minɛ u la u ye nin téléphone tariki walikuw minɛ u la Musa o apothéose min ka ca n'a bɛɛ ye o de kɛra Mura mɔgɔ 400 terroriste la k'a faga sɔgɔmada kelen fali bi tɛmɛ o kan wa armée ye mɔgɔ 100 faga don dɔw ka mɔgɔ 200 faga don dɔw min bɛ bɛn hakili ma u bɛ n'o fɔ an ye donc bi an y'a f'u ye vraiment a y'a kɛ Ala n'a kira kama a kana photo jira an na a kana video jira an na a kana bilan fɔ an ye a ye avancer dɔrɔn a ka progression fɔ an ye dɔrɔn a bɛ étape min na objectif anw ni objectif tɔ ye mètre joli ye an objectif tɔ ye tile joli ye a y'o fɔ an ye an mago b'o de la Musa ka taa ɲɛ dɔrɔn ka taa ɲɛ dɔrɔn parce que bilan fɔ in bi maa yɛrɛ de coro pourquoi parce que bi ani minnu bɛ ɲɔgɔn na ni terroriste don mɔgɔ falaw don anw de b'u dɔn ko mɔgɔ falaw don n'o tɛ MINUSMA tɛ k'u considérer ko mɔgɔ falaw don k'olu b'a ko minoritéw de don ko maa tɔɲɔlenw don se tɛ minnu ye jigiya tɛ minnu ye donc MINUSMA bolo ni mɔgɔ tɔɲɔlenw se t'u ye laseliw kɛ o la ah oui donc Nations Unies ni Union européenne ni jamana ninnu
olu de be rebelle nunu considérer munu ko k'u ka indépendance ta n'u kɛra terroriste bi olu de b'u considérer comme des minorités ka droit d'u ma ka hakɛ d'u ma e ma hali terroriste minnu fara mura u taara ka taa droit d'olu ma Nations Unies na ka rapport kɛ k'a fɔ ko civil do wa an bɛ ka minnu faga bi ni terroriste ninnu na sema na n'an y'olu bilan bɔ k'olu photo n'o fɛnw publier droit de l'homme bɛ wuli an kama sisan u b'a fɔ k'u bɛ taa ni Mali ye CPI la u bɛ wuli an kama sisan k'a fɔ k'an ye minorités faga donc a communication a bɛ kɛ ni kunkolo de ye dɛ victoire dɔw ka di mais victoire dɔw bɛ yen u kɔ kɔlɔlɔ fana bɛ yen e dun b'a dɔn k'i ɲin tɛ bulon min na i b'a dɔn i tulo la kuma duman tɛ fɔ ye maa ɲin tɛ bulon min na i tulo la kuma duman tɛ fɔ ye dɛ Nations Unies na Mali nin tɛ yen fo n'a kɛra jamana damadɔ ye donc on va prudemment an bɛ taa ni kekuya ni fɛɛrɛ de ye aujourd'hui Dieu merci an bɛ ka victoire sɔrɔ la progression est bonne an bɛna to an cu Kidal a timɛ. ok ko politiciens dɔw bɛ yen k'olu bɛ ka ayiwa cessez-le-feu demander i bɛ se ka mun fɔ o la. bon minnu bɛ ka cessez-le-feu demander olu ye Mali jugu de ye faden jugu don. ko ka a lajɛ ko ka kuma ɲɔgɔnya sabati. faden sago don olu tun tɛ yan nin bɛɛ yan o tuma olu ma cessez-le-feu demander mura mun na pourquoi fagali tun bɛ ka kɛ bateau la u ma cessez-le-feu demander bin taara kɛ Gao kan kan ka bombe ci ani Mopti kan kan u ma cessez-le-feu fɔ o wagati mun na minnu taara bi Jura ni Nampala ni Lere kan ka taa civiliw faga u ma cessez-le-feu demander o wagati mun na sisan ne Mali armée y'i kunda Kidal kan a bɛna taa Kidal bɔ bolo la olu b'a fɔ ko ka cessez-le-feu kɛ an tɛ ɲɔgɔn bonya cessez-le-feu cogo jumɛn na qui doit cesser-le-feu et s'entend accord bɛ yan ko ka marifa bila accord disposition fɔlɔ ko ni accord sera ko kalo kelen ko marifa bɛɛ ka bila ni marifa bɛɛ bilalen don mugu minnu bɛ ka ci Nampala ni Lere ni Jura ani Banba o bɛ kɛ yan mugu minnu jira bateau la ni mugu bilalen don o bɛ ci yan ka taa civiliw faga o bɛ kɛ yan donc maa si tɛ se ka cessez-le-feu ko kuma fɔ an ye o cessez-le-feu o bɛ fɔ France de ye k'a ka cesser ka armement ni mugujugu di mɔgɔ ninnu ma cessez-le-feu fɔ MINUSMA de ye u k'a dabila sa ka mɔgɔ ninnu armé minnu filɛ nin ye kɛlɛ la contre l'armée malienne mais bagɛnna ni misigɛnna ni ɲamɛgɛnna ninnu tɛ o mercenaires de don ani MINUSMA ka mɔgɔw de don dɔrɔn u bɛ ninnu mɔgɔ damadɔ bila u nɔfɛ minnu bɛ sira dɔn dɔrɔn u bɛ na Mali armée attaquer donc cessez-le-feu o ka t'o fɔ Faransi parce que policiers minnu fɔ olu ye Faransi jɔnw de ye journaliste minnu b'a fɔ journaliste sannen don maa barika bannenw don maa tacɛnenw don nafa t'u la faso jagaw don bi Mali bɛ ka taa Kidal minɛ ka Kidal bɔ bolo la san 10 ni kɔ an bɛ dingɛ kɔnɔ e journaliste tɔ e ma se ka wuli k'a fɔ k'i bɛ armée senkɔrɔ don don e bɛ n'i sigi de ko cessez-le-feu ko le sang a se couler o tuma san 10 mɔgɔ minnu fara maliyɛnw na e tun bɛ min mɔgɔ 30 min fagara bateau kɔnɔ mɔgɔw la e tun bɛ min o tun tɛ maliyɛn ya ɔ sisan ne se bɛ ka taa kɛ terroristes ma ani sema mɔgɔw ma k'olu faga comme e bɛ balo olu la i b'olu ka na min i teri b'olu la i jɛɲɔgɔn b'olu la i b'a fɔ sisan ko ah mais c'est ça mais o de tun kɛ e b'a fɔ sisan ko cessez-le-feu pourquoi donc e bolo o maa minnu bɛ k'a fɔ olu ni ninnu bɛ Mali jugu don ani Mali janfabaw don ni ninnu bɛɛ da bɛ file kelen na u bɛ Bamako yan an b'u dɔn sa on connaît tout le monde là jɔn tɛ jɔn dɔn maalankolonw don faso jagaw don faso jugu don sɔrɔntɛrɛw don lahara baw don nafa t'u la faden sentontoli don faden sentontoli o tigiw de bɛ k'o fɔ i bɛ ka nin fɔ ni dimi yɛrɛ ah mais je l'ai dit politicien min y'a fɔ i ko don journaliste min y'a fɔ i ko don kumakɛla min y'a fɔ i ko don quel cessez-le-feu anw bɛ faga wagati min na ale ye cessez-le-feu fɔ Hagel Hogo min Mali sɔrɔsiw da k'u kan tigɛ waati min na mugu b'an bolo u ye cessez-le-feu fɔ ye ils ont cessé-le-feu là-bas Tambakort Indelman yɔrɔ nganga fani u bɛ malidenw faga yɔrɔ min cessez-le-feu olu dabara tun bɛ min ils n'ont pas de cessez-le-feu là-bas sisan ni Mali armée bɛ ka se sɔrɔ an bɛ ka victoire sɔrɔ sisan a bɛna fɔ anw ye ko cessez-le-feu ko k'u ka wari minɛ u k'a dun mais u bɛ sa u bɛ toli kaburu kɔnɔ u k'an ka faso to yen an b'an faso jɔ wa cessez-le-feu tɛ yen cessez-le-feu maa min b'o fɔ e b'o dɔn wa hein le commandant des opérations de libération de l'armée malienne ale de bɛ front na ye ale de bɛ terrain kan ale de bɛ équipe ɲɛ ale de b'a fɔ feu à volonté n'u ye mugu ci ni mugu ci danna ni jugu fara kan a b'a fɔ cessez-le-feu a y'a to ten a ka taa su tɔmɔ an bɛ cessez-le-feu mɛn maa min da ça c'est le commandant des opérations militaires an bɛ cessez-le-feu mɛn o de da mais civil gansan e k'i da kilimu kɔrɔ yan i falen k'a n'a fɔ anw ye ko cessez-le-feu donc an k'u to yen u n'u ka marifaw ka to yen u ka segin ka na tuguni ka na anw fa
c'est les faux favoris ou les gars qui ont le mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ organisation groupe armé caman de bɛ ka bɔ sema ka nin kuntilenna k'u t'u yɛrɛ y'a la quoi u bɛ k'u désolidariser i bɛ se ka mun fɔ an ye Musa nafigiw don min y'u désolidariser ka b'a la kan tɛ MSA ninnu ma ani minnu gacha mɔgɔ ninnu minnu depuis ko daminɛ ni sisan n'u tɛ sema nɔfɛ Musa kan t'olu ma mais minnu ye sema membre fondateur ye MNLA mɔgɔ ninnu n'u bɛ Mali la bi u bɛ gouvernement kɔnɔ u bɛ jɔyɔrɔw la bi u bɛ k'a ta k'a dun Musa olu ka tila ka bɔ bi sisan ko gannen k'a fɔ ko u b'u désolidariser o tuma pendant combien an san joli filɛ nin ye u m'u désolidariser bi de u bɛ n'u désolidariser wagati min na tasuma ma wuli mugu ci ma daminɛ n'an bɛ communication na an bɛ kuma na mun na olu ma bɔ k'u désolidariser les 5 communautés touareg pourquoi ils se sont pas désolidarisés maa mun y'u désolidariser communauté jumɛn ni jumɛn siya 5 de bɛ Tamasɛku la Serifiyɛnw Kɛli Tamasɛki Kɛli Tamasɛku Ifogas Chamanamas ani 5nan ye o Taranga Dosak wa je ne sais pas est-ce que Dosak de don siya 5 de kɔni don 5 communautés touareg olu de représentants bɔra Waritɛm na k'a fɔ ko vraiment ko olu t'u yɛrɛ ye minnu bɛ ka wuli sisan Mali armée kama k'u t'u yɛrɛ mais kunun k'o dun olu de kun tɛ k'a fɔ an ye ko il faut mettre en œuvre l'accord olu de kun tɛ ka menace kɛ ka u retirer ka bɔ comité de suivi de l'accord d'Alger la k'a fɔ ko ni wari ma d'u ma ko ni accord ma bila en œuvre k'u tɛ don gouvernement la i bɛ k'aw démarcher siɲɛ joli k'u ka don gouvernement u banna ko fɔ accord ka bila en œuvre ko n'o ma kɛ k'u bɛ kɛlɛ kɛ ni Mali faama tun bɛ taa Burkina ni Mali faama tun bɛ taa Kidali de i tun bɛ wari sara n'i ko k'i bɛ taa ka sɔrɔ i ma wari sara u b'i ka fɛngɛ bɛɛ faga ka ban u bɛ Faransi wele kama u bɛ terroriste wele kama o ma kɛ Musa mara la wa o wagati pourquoi ils n'ont pas décidé de le faire mais bi n'i y'o kuma fɔ e bolo o tɛ hakilina non n'u ko ko olu b'u désolidariser ka bɔ ninnu na bon a ka ɲi mais san wele kɔ ka na minɛn sigi o de don quoi parce que olu y'u solidariser o u y'u désolidariser o a bɛ mun de changer bi a tɛ foyi yɛlɛma a tɛ foyi yɛlɛma o parce que se de bann'u ye se de t'u ye o de la u k'u b'u désolidariser parce que olu da bɛ tulu la yan sisan olu tɛ fɛ o tulu ka tigɛ parce que n'u an taara ta n'u ma kuma n'an taara ta ni Asimi n'a ka armée tilara Kidali minɛli la Asimi mana na a b'u gɛn de o sɛbɛn k'u gɛn cogo mais u bɛ gɛn ka bɔ yen de kɛ u bɛ marifa sababu de la u donna gouvernement la n'u ye place sɔrɔ marifa de y'a to u bɛ Bamakɔ yan bi o sow dir'u ma yan fu la o marifa sababu la u ye kalo joli ni san joli kɛ hôtel Onomo la Mali b'a wari sara u bɛ Algérie frontière cɛ an kɛlen bɛ k'an positionner pour que mɔgɔw kana se ka don ka bɔ Algérie frontière fɛ ka na an ka mɔgɔw taara yen Musa an tilalen don an ye Kidali kori de ka Kidali encercler k'a kori Kidali korilen de bɛ Mali armée bolo donc an sigilen bɛ ka voilà k'a bila cɛmancɛ la donc o t'a y'i bolo wa parce que Kidali est cerné n'a fɔra i ma ko i ɔlimɛna i b'i bolo fila kɔrɔta mais comme u déterminelen don koyi donc an bɛ kɛlɛ de kɛ fo ka s'a dan na an bɛ taa ni kɛlɛ de ye kɛlɛ min n'an b'a kan Musa an t'a dabila an bɛ taa n'a ye de hali ni ninnu ye mugu ni kisɛ bila k'a fɔ an bolo fila an y'an randi Kidali Mali a ye na Kidali minɛ an tɛ sɔn mugu ci u la ah oui mais n'o kɛra o kan ka fɛn mais an tɛ sɔn sa parce que u bɛna kɔgɔ tuguni n'u y'o kɛ u bɛna nɛgɛ u bɛ boli ka taa Mauritanie ni Algérie ka t'u munumunu tuguni u ni Faransi bɛ jala tuguni ka na agere Musa an bɛ fɛ u ka kɛlɛ in ka kɛ de an ka caman fa u la si la tunu terroriste ninnu fa k'u si la tunu an b'an labɛn olu bɛ k'u biko olu y'i kanto ko ka transition civile k'ayiwa ko président dɔ ka bila ye président mun tɛ sɔrɔsi ye ko ka yɛlɛma don kow la barisa kalata tɛ ka kɛ olu yɛrɛ kan ka taama kɛ juma nin sini juma tɛ dɛ o kunɲɔgɔn u kan ka bɔ ale ka objectif ye a ka kɛ Mali mara parce que semasi ale de ye kɛlɛ la wuli IBK nɔfɛ IBK diɲɛ fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ y'o fɔ ko mais ko ni Mali ko wulila k'ale bɛ IBK bila ko ka Mali ta d'accord mais IBK tun bɛ wari d'ale ma Bubu tun bɛ wari d'ale ma o secret bɔra yan Arasbachi yɛrɛ a denkɛ yɛrɛ bɔra n'o kumaw ye an bɛ t'o bɛɛ kalama Léo tun bɛ wari d'a ma Arasbachi y'o kumaw fɔ o bɛ réseau kan fan bɛɛ fɛ o tun bɛ di cɛkɔrɔba ma o bɛɛ la halisa ale bɛ Maliko la mais transition daminɛlen ale yɛrɛ ye mɔgɔ min di k'o ka kɛ premier ministre ye n'o ye Mokhtar Wane ye a jɔnn'o ka dita la parce que ale degera belebelebaw k'u don a da k'u kunna a yɛrɛ taara i sigi o de kama sarakaw minɛna quoi a yɛrɛ taara ka taa jama ta ka micro ta k'i sigi k'a fɔ ko dɔ dira ale ma k'ale ka kuranɛ kalan Mali dɔnnibaa joli bɛ yen Mali affiche kurani joli bɛ yen minnu bɛ kuranɛ kalan na Mali ye don o don ni 1000 di d'u ma mais ko dɔ wɛrɛ ma d'ale ma 1 000 000 dama kɔ dɛ
e dun kalana Mali la ya i kalana dɔnnibaw fɛ i ye bulonŋɔnɔkala kɛ dɔw bolo ya olu kɔw be o ma ye jamana janfa danaya dalen kɔfɛ i kan k'i kɛ Haut Conseil islamique silamɛw ka ɲɛma ye i ma jɔyɔrɔ ɲɛ Mali ye ka laban tuguni ka commission de bons offices sigi ka miliyari bila kɔnɔ k'a d'i ma i ma mago ɲɛ jamana ye ka bɔ ka jamanadenw kunkolo tɔrɔmpe k'u ka bɔ k'an ka taa kuranɛ kala stade la i taara i bɛ ka fanga feere daminɛ o premier ministre to i kunna i yɛrɛ ye premier ministre min sigi ka lettre kɛ ko manifeste k'olu lagosi o tuma i bɛ sɔrɔ i ka téléphone ta i bɛ colonel wele ko bɛ cogo di i minɛna han i minɛlen don tu es pris tɔn bi min kan e bɛ yala sa ka tɔn bi Asimi kan sero e bɛ ka kuma cogo min i n'a fɔ nin duguduguni kuma ninnu ka tɔn bi Asimi kan ka tɔn bi Jaw ninnu o ma gwe wa Isa Kawji mi opposé Mamadou Diko la sa k'a ti tiɲɛ fɔ k'a bɛ fila fɔ wa o kumakanw tɛ wa o tuma e tɛ to ka VAR lajɛ ya o ma Isa Kawji mi gɛn a ma taa ACRT faso ka wele sigi wa Isa Kawji ninnu na miiri ka samɛ vraiment Semasi M5 Liti ale de kun ye a autorité morale ye u kun kan k'ale kɛ président ye u m'ale kɛ président ye u kun kan ka wari cɛ ka d'ale ma n'a ma président kɔni sɔrɔ a ka wari sɔrɔ u ma wari d'a ma f'a yɛrɛ b'a ka téléphone ta k'u wele ka mankan bɛ suma an bɛ se k'an si de ko la donc ni Semasi ko sisan ko olu bɛ fɛ ko ka président civil sigi an b'u ɲininka ka sigi aw ɲininka kɛ ko ka casting kɛ n'u ma taa ni Mamadou Diko ka dossier k'a fɔ ma ko to u bɛ président de ɲinina bi k'a di Mamadou Diko ma Semasi b'o de kɔ ale ka kɛ président n b'a kɔrɔ de ye mais fɛn dɔ bɛ il faut lire entre les lignes ne y'o ɲininkali kɛ dɔ la bi dɛ u ɲininka ko président civil u ka casting ye jɔnni ye Mali président la siɲɛ kelen parce que Mama Mo n'ale ye Mali la hali Ɲɔrɔnbuye b'ale de kɔ hali Sɛkɔna Lasana Kane b'ale de kɔ n'ale ye min f'u ye u b'o de kɛ u bɛɛ b'ale de kɔ donc ale bolo diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'ale kelen kɔ société civile ko k'a di civil dɔ ma nin dɔrɔn de don Musa wa n bɛ min f'i ye Baritola ka kuma don dɔ dun ko de don kɔngɔ de b'u la dɔ dun i bɛ fɛn o fɛn ye bi ko transition fiɲɛ tɛ kɔngɔ de b'u la Musa jamana ko tɛ Mali crise daminɛna Kidali min na aw dun ko ka terroriste ye kɛlɛ ko jamana ko insécurité bɛ yen aw bɔr'o kan o la M5 na ko fagali cayara mɔgɔ minnu bɛ ka taa fagali lajɔ bi u b'o terrain kan e bɛna fɔ k'olu ka fanga bila k'e k'a ta ko civil dɔ k'a ta e ta ye jamana ko ye est-ce que nin waati fɛn o fɛn bɛ yen n'a ɲɛmɔgɔw ni fɛ o dɔnnen tɛ yan Ansar ye jɔnni ye Aïdara tɛ yan mais Aïdara tɛ Ansar président ye o n ko Surakata Salamata de ye Ansaru ka président ye ou bien mais Ansar ka fɛn dɔ kɛ bi min tɛ Aïdara hakilina ye kɛ tasuma tɛ da o la a tɛna ban bi wa bon o bɛ cogoya kelen min na Semasi ye Mamadou Diko de ta ye u bɛ kuma n'ale de da ye ale kunfilenna ye min ye an b'a fɔ ko les idéaux de Mamadou Diko wa mais o de don donc n'i y'ale bɔlen bi k'a fɔ ko k'a d'ale ma nin wagati in na Musa k'a lajɛ 5 avril n'olu bɔra yan stade la k'a fɔ ko fagali juguyara ko IBK ka fanga bila M5 ka discours minnu kalanna boulevard l'Indépendance la mun de kun fɔra insécurité tɛ yan ko jamana maracogo man ɲi ko sécurité man ɲi ko Kidali bɛ bolo la ko centre bɛ bolo la ko kɛlɛ ka kɛ ko IBK dɛsɛra a k'a bila o de ma fɔ wa donc sisan ni mɔgɔ sɔrɔla bi minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ bi Tɔnbukutu kɔni tɛ bolo la bi Mopti tɛ blocus bɛ yen wa blocus ma deli ka kɛ o Mopti libéré la Tɔnbukutu tɛ bolo la Gao tɛ bolo la an bɛ ka taa Kidali bɔ bolo la o wagati de Sahel wuli k'a fɔ ko minnu bɛ k'o kɛ ko e ye kɛlɛ kɛ ko pour que fanga IBK ka fanga ka bi ko minnu nana ta n'o ye sɔrɔdasiw ye ko donc k'olu bɛ ka taa e ko kɛlɛ kɛ kun min na k'u bɛ ka t'o ɲɛnabɔ k'u k'a dabila ko k'e sigi Musa cohérence bɛ min Mamadou Diko de ye IBK sigi an kunna koyi 2013 u yalala misiri kɔnɔ k'a fɔ IBK ye silamɛ ye ko maa ɲuman don n'a sigira k'a bɛ se ka jamana dilan olu kelen de bɔra tuguni boulevard la k'a fɔ ko IBK man ɲi k'u fili la o m'o fɔ ale kelen de ye Mokhtar Wane ta k'o sigi k'a dalen don a la ko Mokhtar Wane ka ɲi mais Mokhtar Wane ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ wari min bɛ d'ale ma dɛ miliyɔn bi cɛ ka d'ale ma Mokhtar Wane y'ale ta k'o la miliyɔn tan ye nin ye mun fitiriwaleya ye ne de y'i ta ka na n'i ye k'i kɛ premier ministre ye i bɛ wari ba kunna au lieu que ka miliyari di ne ma kalo kalo i bɛ miliyɔn tan dɔrɔn di ne ma o n'a y'o de fɔ ko miliyɔn tan dama dɔrɔn de dira ale ma i ye logique ya donc e bolo a tun bɛ miliyari de bon jamana ko tɛ o donc ne hakili la on a suffisamment dit ça diinɛ ko yɛrɛ tɛ danbe ko yɛrɛ tɛ parce que jogo min b'u la
ka kuma fɔ bi k'a contraire fɔ sini ka ko dɔ kɛ ka tila diinɛ mɔgɔ t'o kɛ o silamɛ tɛ nin kɛ quoi. Politiciens dɔw bɛ yen olu fana bɛ ka gouvernement d'union nationale i n'a fɔ Isa Kawudim ko k'a lajɛ ko ka gouvernement yɛrɛ kunkolo de bɔ yen n'o ye Chauvel ko kalama ye a m'a tɔgɔ fɔ mais kunkolo kɔni o y'o de ye e bɛ mun de fɔ sɔrɔ ka fɔ o la. Isa Kawudim o fana ye jɔn ye. M5 numéro 10 kɛ. E ko politicien Isa Kawudim ye politicien ye. Parti politique t'a bolo. Ayi ne t'o kalama. Non. Sabali sa Musa k'an bɛ kuma sɛbɛn la. C'est que kana ko kuntanw don a la quoi. Ne hakili la Isa Kawudim seginna perkali feere de la kɛ. A m'a fɔ k'a bɛ segin perkali feere la sugu la. Mais bɛ politiciens ka kuma na. Musa sabali sa ACRT c'est quoi? O Isa Kawudim kelen de ye o. A kelen de don. Mais Isa Kawudim bɔra politique la o. Anw tɛmɛn'o page kan o. Ne tɛ Isa Kawudim ka vidéo lajɛ n t'a lamɛn n t'a commenter politique kuma na. Ni ne Isa Kawudim ye jago kuma na perkali feere kuma na n b'o suit n b'o lamɛn parce que n b'a dɔn o de don ou bien n'i y'a ye animation na radio la n b'o lamɛn mais politique kuma bilen e kɛlen kɔfɛ ka politique haramu k'a kɔn ka tila ka segin ka na don politique la k'e bɛna kuma wɛrɛ fɔ non ne da valeur ka bon Isa k'an da don o la quoi mɔgɔ min ballon tan ka taa ɲɛfɛ ka tila k'a tan ka segin a yɛrɛ ka kan kɔnɔ Musa dabila sa vraiment politiciens tɔgɔ fɔ n ye kana Isa Kawudim kuma fɔ n ɲɛna. Gouvernement d'union nationale o kuma. Non. Est-ce que a waati don. Minnu bɛ ka gouvernement d'union nationale fɔ ne m'a mɛn maa ɲɛnama da m'a mɛn maa da yɛrɛ m'a mɛn politicien da n y'a mɛn sugu la mɔgɔw perkali feerela e filɛ ka kuma fɔ n ye k'olu y'a fɔ donc moi je commente pas ça. I t'o commenter. Non parce que ce n'est pas à l'ordre du jour. Ok. Maa ɲɛnama m'a fɔ. Ok. Donc situation actuelle dernière information armée ka i bɛ se ka mun de fɔ Jalabu Kenya ani u ka wulikajɔ min bɛ yen. Musa mɛ min fɔ ni min bɛ Mali armée la bi a tɛ armée si la farafinna ne m'a fɔ armée dɔ ka minɛnw man ca n'an ta ye dɛ n m'a fɔ armée dɔ ka sarasi man ca n'an ta ye n m'a fɔ armée dɔ ka budget man ca n'an ta ye dɛ mais ni min bɛ Mali armée la bi a tɛ armée si la farafinna mun na parce que terrorisme kɛlɛ ka jugu ni diɲɛ kɛlɛ bɛɛ ye hali Amérique tɛ se hali Russie tɛ se parce que Amérique ni Russie n ko Russie tun bɛ Afghanistan kɛlɛ la a dɛsɛra terroriste la ye Américains de nana tuguni ka na Afghanistan u dɛsɛra u ma boli an y'a ye fo maaw tun b'u bulon na avion Bachar al-Assad ani terroriste tɛ ɲɔgɔn na Yémen terroriste tɛ yen donc terroriste kɛlɛ ka jugu ni kɛlɛ bɛɛ farafina armée tɛ yen Mali armée ye terroriste kɛlɛ min kɛ i ka effectif caya n'a jama n'a kɛlɛkɛminɛn k'i bɛ se k'o ɲɔgɔnna de kɛ ka se sɔrɔ mɛnɛ o tɛ se ka kɛ. mais Algérie y'a kɛ 90. non Algérie ka terrorisme tun ye fɛn fitinin de ye sa Algérie ka terrorisme tun ye fɛn fitinin de ye ça c'était la France o kelen pe. u ka combattants dɔ bɔra Afghanistan. non Faransi de ye mɔgɔ dɔw non o ye Faransi kelen dɔrɔn de nana o kɛ Algérie la sa se banna Faransi o m'u faga k'u ban o ma segin wa. mais Mali la ko terrorisme international o kɔrɔ de ye k'a fɔ jamana caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma Nations Unies jamanaw yɛrɛ n'a bɔra jamana damadɔ o bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni terroriste y'an ka jamana e bɛ da la k'a fɔ Mali ni Tchad ko an ma dɔnkili da Idriss Déby Itno la yan e bɛ da la k'a fɔ Tchadiens de ye terroriste ye wa n k'olu de ye terroriste ye olu de bɛ ka trancher sen bɛ an ka jamana armée ye jamana fɛn o fɛn b'an ka yan n'u ma taa n'an ye minnu gɛn an n'an ma minnu gɛn o bɛɛ de tun bɛ terrorisme ya baara la o ko sago lajɛ kɛ. Ogo sagu eni de ma kɛ yan jura fana kɛra i bɛ ka tile la o ma kɛ yan mais n k'a sɔrɔ MINUSMA bɛ ani Sobane da ma kɛ wa mɔgɔ 200 ni kɔ ninnu k'u faga don kelen n k'o kɛra olu ɲɛna mais u y'a planifié de k'a kɛ pour communiquer sur ça Kulongo ninnu kɛra jura ninnu kɛra o bɛɛ olu de ye Indelman n y'olu fɔ yan Yoro ninnu n y'olu fɔ yan Nganga n y'o fɔ n ye Jungani fɔ olu tun ka jugu ni Somali ye o mais o y'a sɔrɔ MINUSMA bɛ e ma ye Koroka wulila ka MINUSMA gɛn yan donc olu de ye terrorisme ye donc diɲɛ terrorisme bɛɛ ani diɲɛ puissance bɛɛ de nana ka na firi Mali kan parce que sɔrɔ de b'anw bolo parce que fɛn de b'anw bolo donc u tun bɛ fɛ k'a dabiri anw da la de Ala de farala anw kan an n'an ka wulikajɔ an bɛ ka se k'an yɛrɛ b'u bolo donc Mali armée y'o kɛlɛ min kɛ bi Musa filanan tɛ Mali armée la farafinna bɛɛ Ukraine Zelensky ka armée u dɛsɛlen tɛ nin ye bi wa u tɛ k'u yɛrɛ ɲini bi wa justement u tɛ k'u yɛrɛ ɲini bi wa n'a dɔn bɛɛ kun dalen b'a la k'a fɔ États-Unis ni Grande-Bretagne ani France ni Allemagne ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ min dɛmɛ ko seti ko la mais Russie kelen filɛ nin ye k'a tasuma da o kɔ la donc Mali de fɛnɛ kan ka comparer bi
Russie ka armée puissance ni nigénéa min b'o la Mali armée kan ka comparo la bi parce que Musa mɔgɔw bɛ Mali armée kɔnɔ ɲina u san 3 u yɛlɛna fɔlɔ na u ma jigin fɔlɔ u mana kuɲangelen kɛ so u bɛ yen dɔrɔn ka de guerre en guerre u ka cɛ dɔw bɛ bi dɔ bɛ n'u remplacer dɔw bɛ bi dɔ bɛ n'u remplacer u bɛ ka yɛlɛn dɔrɔn Musa ka diɲɛ musow n'u denw kɔ yan ka diɲɛ faw n'u baw kɔ yan ka diɲɛ lafiya kɔ Musa o armée de bɛ anw bolo ils sont chevronnés wa ils sont engagés tous b'u la u bɛ ka kɛlɛ kɛ tu penses que ɲɛ bɛ ni jamana regarde les grandes puissances le Maroc les grandes puissances militaires en Afrique Maroc Algérie Égypte Afrique du Sud Éthiopie Niger bon Nigeria kɔni tɛ sa sɛgɛn b'olu kan guerre bɛ kɛ ni wari de ye Nigeria naira binnen don wari de bɛ kɛlɛ kɛ o olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini e m'a ye u ka sénateurs ani u ka chef de tribu taara ka taa fɔ Bola Tinubu ye sunɔgɔbatɔ in président dɔnkɛla sunɔgɔbatɔ in u taara ka taa f'a ye k'a k'i sen bɔ kɛlɛ in na n'a kun y'i sen o kɛlɛ in na a tun bɛ bin o kalo parce que cɛ wari tɛ o wari de bɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ problème filɛ nin Joe Biden da la parce que a ko k'a bɛ a ka budget 2024 ko 24 milliards de dollars k'a bɛ fɛ ko k'o fara budget kan défense la ko pour que o ka kɛ dɛmɛ ye ka na Ukraine ma a ka sénateur ko k'u t'a voté a ye projet voteli la segin ko semaine jan wɛrɛ k'u bɛna ka na kuma kan parce que n'u taara n'a ye ni Sénat y'a rejeté u b'a fɔ min ma le shutdown wari ntanya ka budget lajɔ wari tɛ yen o de bɛna kɛ o ka jamana la donc ça veut dire que wari de bɛ kɛlɛ kɛ mais aujourd'hui malgré que Mali bɛ crise la u kɛlen bɛ k'an ka restriction financière an bɛ nin bɛɛ la an ka trésor da sɔgɔlen d'u bolo wari ti sɔrɔ an fɛ BCEAO la an bɛ ka tractation de kɛ pour que an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ bolo la cogo o bɛɛ la an bɛ ka kɛlɛ kɛ an wari t'a ka se sɔrɔ vraiment l'armée malienne est à féliciter donc Musa n bɛ fɛ ka bɔ kuma na ni o de ye ka Mali armée fo k'a fɔ malidenw ye n'an ye sɔrɔdasi cɛ kelen ye a ye kule n'a ye a ye wasa n'a ye a ye jidi n'a ye n'a ye sɔrɔdasi den min ye a y'a bonya sabu a fa tɛ maa dennin ye a fa ye maa ba de ye a ka kule n'a ye a ka wasa n'a ye n'a ye sɔrɔdasi muso min ye a kan'a lajɛ k'a bɛ ka wari di jeliw ma ou bien k'a donfini de a y'a lajɛ a t'a kun n'a ma fɔ a se a cɛ bɛ hɔrɔnya ni danbetigiya min na n'a bɛ ka balo hɔrɔnya na a n'o gɛlɛya la a cɛ kɔ yan olu de ye musobaw ye u faw de ye fabaw ye u baw de ye babaw ye an k'an ka wasa n'an ka armée de parce que ne tɛ k'a f'i ye nin ye yan n ko ani fils ani kidali cɛ wa Musa n ko cɛncɛn de bɛ yen n ko sajugu de bɛ yen n ko warajugu de bɛ yen n ko kɔngɔ de bɛ yen n ko minɔgɔjugu de bɛ yen e ni ne filɛ nin ye kuran ɲɛlen fila kɔnɔ an b'an ka so an denw kumakan bɛn an n'a musow bɛ taa ne ka segin na Musa olu jɛn'o kɔ ka t'u jɔ kungo kɔnɔ k'u denw fɛnɛ to yen olu denw ka fisa n'an denw ye u musow ka fisa n'an musow ye Musa u yɛrɛ ka fisa n'an ye walayi sɔrɔdasiw denw ka fisa n'an bɛɛ denw ye u musow ka fisa n'an bɛɛ musow ye u bɛɛ ka fisa n'an yɛrɛbakun ye parce que u sɔnna ka fɛn kɛ e ni ne an tɛ se ka min kɛ e bɛ se yan toi tu peux e bɛ se ka taa ayiwa an b'a fɔ ko an bɛɛ bɛ mobiliser sisan an bɛɛ bɛ mobiliser n'a fɔra k'e ka taa so in na Musa i bɛ nasi k'o fɔ i bɛ yɛrɛ ka bɔ ka bin ko ma nɔgɔ kɔni n'a fɔra k'an ka taa mɔgɔ joli bɛ taa donc minnu sɔnna ka taa u ma diyagoya nɛgɛ ma don la ka taa n'u ye f'u taara cɛya ni dusu ni engagement ni faso kanu de ma Musa olu kɔni ka fisa n'an ye sur ce plan quand même u ka fisa n'an ye an b'a fɔ an fana bɛ min na o fana ye dɔ ye dɛ o ye dɔ ye kɛ o tɛ belebele ye o ye dɔ ye an bɛ min na o ye belebele ye mais i ka da la k'a fɔ an n'an ka belebele dɛ olu ka fisa n'an ye olu ka fisa n'an ye donc an b'olu de fo k'olu waleɲuman dɔn ka Alahu Taala deli halisa Ala ka se d'u ma Musa an bɛ min fɔ maliyɛnw u ka t'u da k'u hakili latigɛ Mali armée tɛ guerre tɛ kɛ ka ban i tɛ se ka guerre bɛɛ kɛ san caman k'i tɛ défaite dɔ kɛ mais u hakili bɛ défaite min na k'a fɔ ko Mali kanw bɛna minɛ Mali armée bɛna minɛ u bɛna fɔ ka ja kundan bɔ o tɛ se ka kɛ Mali armée la bilen ne delila k'o f'i ye n ko terroriste tɛ se ka Mali kan minɛ bilen ka u ka sɛ jɛn'a kɔnɔ k'u yɛrɛ filmer a kɔnɔ ka Ala akibaru fɔ ka drapeau yɛlɛ ka tile 2 tile 3 kɛ ka kunɲɔgɔn kelen kɛ k'an tɛ sɔrɔ fo nkalon bɛna tigɛ président ye cɛman Hubert ma nkalon tigɛ an ye ko Jabali minɛlen terroriste fɛ ka nkalon tigɛ président ye conseil des ministres la ko Jabali a tɛ libéré mɔgɔw ka content k'a sɔrɔ terroriste ka drapeau turulen bɛ cɛman Hubert de y'o kɛ o bɛɛ kɛra Mali la o Musa donc o bɛɛ de banna ni sɔrɔdasiw nana ni kɛlɛ kɔni ganna repli kɔni kɔnɔna na kɛlɛ mugu ganna yan fɛ an bɛ yɛlɛma yan fɛ position na ka taa mugu wuli yen fɛ Musa o bɛ kɛ bɛɛ b'i ka position bila kɛlɛ tɛ se ka e sen turulen tɛ se ka to yɔrɔ kelen k'i bɛ kɛlɛ kɛ k'i tɛ bɔ i nɔ la o bɛ se ka kɛ yan i bɛ mouvement de kɛ donc e bɛ ka mouvement kɛ jugu bɛ ka na yan fɛ e bɛ ka na ni jugu ye wagatinin sɔrɔ 30 secondes sɔrɔ k'a yɛrɛ filmer k'a fɔ an ye kan minɛ o y'o minɛlen yan e kan minɛ e tilenna yan wa e sira yan wa 30 secondes e sera ka jɔ ka filmeli kɛ
o ye kelen ka kamina e y'a minɛ mun na e ma to yen n'u ye kan minɛ mun na o tɛ kan minɛ ka to kan kɔnɔ k'u filmer an ka ye musa o bɛɛ de banna o mais fɔlɔ min kɛ Mali la tout ça c'est fini donc ka maliyɛnw hakili sigi k'a fɔ bi armée min b'an bolo c'est une armée brave c'est une armée vaillante c'est une armée professionnelle an bɛ nin bɛɛ la armée ka objectif ba tɛ ka terroriste ninnu faga fɔlɔ koyi armée ka objectif ba ye ka anw civils de protéger o de kama dugu o dugu la ni kɛlɛ gɛlɛyara armée bolo civil de ka ca yɔrɔ la donc armée bɛ fɛn bɛɛ de kɛ ka civils protéger o de la armée bɛ sɔn k'a ka poste avancé dɔw bila pour que terroriste k'u minɛ a lɛn n'u kana na taa se civils ma parce que ni poste avancé kɔni ka siri dugu dɔ la armée bɛ fɛrɛ ka yen to yen parce que ni muguci daminɛna min ka di terroriste ye o ye ka civil caman faga k'a turu da armée kun an bɛ k'a fɔ armée ka ɲi an ka Kidali minɛ an ka armée an sɔnnen don an ka armée mais ala k'an kisi musa ni armée kɛlɛkɛtɔla ye dugu kelen civil faga mun de bɛ bɔ ka fɔ bi i bɛ o dugumɔgɔw n'u ka ressortissants sigilen réseaux sociaux kan u bɛ ka armée lagosi donc nin bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɔnɔ nin bɛɛ de ka gɛlɛn l'armée fait attention à tout ça o de kama l'armée préfère ka poste avancé dɔ to yen ka na surprise kɛ terroriste la k'u neutraliser poste avancé in kɔnɔ u kɛlen kɔfɛ k'u yɛrɛ filmer mais que civils ka sa u b'o imagine minnu sɔrɔ ani kɛlɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ diyagoya ni kɛlɛkɛminɛn b'i bolo a bɛ tiɲɛ avion bɛ se ka to sanfɛ minɛn de don mansimafɛn de don tasuma yɛrɛ bɛ se k'a minɛ sanfɛ a bɛ bin avion bɛ se ka panne technique kɛ i b'a forcer k'a lajigin a bɛ tiɲɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛ kuntala jugu bɛ niveau dɔ la i b'a gɛn ka gɛn ka gɛn i bɛ ɲini ka se jugu ma i ka taji bɛ dɔgɔya i b'i jilaja k'a fɔ ko fɔ n ka jugu farafɛ n ka objectif atteint mais n'i ye jugu farafɛ i segintɔ carburant tɛ segin n'i ye musa nin bɛɛ de bɛ kɛlɛ kɔnɔ il faut c'est que anw m'an sigilen to bureau kɔnɔ ou bien carré kɔnɔnaw na n'an ka du kɔnɔnaw na ka kɛlɛ nɔgɔya cogoya min na kɛlɛ tɛ ten o c'est une autre réalité an bɛ min ye télé la o tɛ kɛlɛ ye dɛ kɛlɛ ye réalité bɛ yen n'i ma taa kɛlɛyɔrɔ la i t'o dɔn koyi donc sɔrɔdasiw ka mobili dɔ ka tiɲɛ terroriste k'o photo ta u ka mobili dɔ ka jigin terroriste ou bien u ka kan dɔ u ka poste avancé dɔ ka tiɲɛ terroriste k'o photo ou bien avion dɔ ka tiɲɛ terroriste k'o photo ta o tɛ défaite ye o n k'a caman sanna o de kama ni kɛlɛkɛminɛn tɛ tiɲɛ Modibo ye minnu san olu bɛ min Musa Traoré ye minnu san u bɛ min IBK ye minnu san u bɛ min ATT ye minnu san kɔna mana minɛ k'a sɔrɔ o bɛɛ tiɲɛna donc kɛlɛkɛminɛn bɛ tiɲɛ de o a bɛ tiɲɛ mais a bɛ tiɲɛ kɛlɛyɔrɔ de la o a tɛ tiɲɛ mɔgɔ ka dilan kan a tɛ tiɲɛ mɔgɔ ka so kɔnɔ maintenant o dɔ tiɲɛni photo talen k'o jira o bɛ se kɛ jugu ka victoire ye cogo jumɛn na jugu ka victoire ye min ye n'u ye dugu dɔ minɛ bi ko maa ti don maa ti bɔ jugu ka victoire ye n'u ye kan dɔ minɛ bi jugu ka victoire ye n'u ye armée ka objectif tiɲɛ an b'a fɔ ko jugu y'u ka objectif atteint o y'u ka victoire ye mais bi armée b'a ka objectif bɛɛ kan armée b'a ka position bɛɛ kan wa armée bɛ k'a ka objectif atteint Kidal a bɛ ka atteint Gawo a bɛ ka atteint Tombouctou a bɛ ka atteint Mopti a bɛ ka atteint Ségou donc n bɛ profiter fana k'a fɔ sisan komi armée montelen don pression bɛ sanfɛ terroriste misɛnnin minnu fana bɛ ɲɔnɔ Masina an'o wo kɔnɔnaninw na olu bɛ ka wuli ka dugu dɔw tɔɔrɔ k'u k'u senfa dɛ u ka boli dɛ sani armée ka segin ni armée seginna ravitaillement u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni minɛn min a bɛ banɛ u ka munition bɛ banɛ ravitaillement tɛ kɛ tuguni dɛ donc e bolo u kun ka mugu ninnu bɛ bɔ min mais MINUSMA de b'u d'u ma kɛ tubabu minnu b'an ka jamana kan olu de b'u d'u ma maintenant comme u b'a dɔn ba tɛ so ma tɛ so u tɛ yɛrɛ sagokɛ la sisan Masina o kɔnɔna ninnu na ɲɔnɔ wo kɔnɔna ninnu na sisan u bɛ ka u gili bɔ u bɛ k'u ku labɔ k'u ku ladon joona u k'u yɛrɛ ɲini u ka tuubi n'u ma tuubi ni armée seginna opération repos éternel min décrétera Sadio fɛ n'u tilara Kidal la Badabada Dali n'u tilara Kidal la croisade de bɛ kɛ sa ka taga bɔ Kidal k'a bɛɛ salo kana fɛn fɛn min sɔrɔ sud la o bɛɛ de bɛ faga sa parce que u bɛna wo de datugu Kidal n'u ye wo datugu ravitaillement bɛ tigɛ o la renseignement bɛ tigɛ o la fɛn bɛɛ bɛ tigɛ o la donc u bɛ croisade de kɛ u bɛ fɛlɛ de bɔ sa ka tu gosi ka na n'a ye fɔ centre la fɔ Bamakɔ yan ni fɛn fɛn sɔrɔ l'o dakun na Musa Ala ka hinɛ o la o de bɛna kɛ donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn halisa an k'an jija armée ye an kɔni pɛrɛnnen don su an pɛrɛnnen don tile Kidal an b'a lajɛ comme de l'huile sur le feu comme de lait sur le feu n'i ye tulu sigi ta kan i tɛ ɲinɛ a kɔ n'i ye nɔnɔ sigi ta kan i tɛ ɲinɛ a kɔ an ɲɛ bɛ Kidal la ten su an ɲɛ b'a la tile n'armée ko wowo hali ni su 1 heure du matin don Musa an bɛ bɔ an ka page kan an b'an ka laseliw kɛ an bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka jɛmukan ninnu partager u k'a talo pour que a bɛ se ka taa yɔrɔ jan cogoya min na parce que an ka page minɛlen don direct yɛrɛ gɛlɛyara e ta in kan kosɛbɛ mais a bɛ faamuya parce que an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛkɛminɛn b'an bolo fana min t'an ta ye n'o ye réseaux sociaux ye o ye tubabuw ta ye mais dɔɔni dɔɔni don mɔgɔ b'i mago ɲɛ yɔrɔ de ɲini sani ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'i bɔra gɛlɛya kɔnɔ
an bɛna sira kuraw ta parce que technologie kuraw nalen don mɔgɔ dɔw fɛ minnu n'u kɛlen bɛ ka Facebook ɲɔgɔnnaw dilan Mali la mais nin bɛɛ kan ka développer ka expérimenter a bɛ kɛ ni wari de ye pour le moment Mali bɛ k'a yɛrɛ ɲini n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ musa an ka dugu jukɔrɔfɛnw kɛlen min filɛ nin y'an ta ye Mali bɛ développer dans 5 ans ala k'o kɛ yarabi malendenw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan nin waati in na an bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna ko kulun sera cɛncɛn ma nin waati in na donc Seydou Umar Traoré journaliste donc ale de tun b'an bolokɔrɔ ka sanga ni ayiwa kibaruya min bɛ Kidali kun kan k'o la ayiwa fo ka se politiko bunakun kan an kumana olu de kan média mun bɛ yan fɛn bɛɛ tali kɛ M24 n'o ye Musabugu 24 énergie digitale ani Kurukan Fuga fo ka se Bawule FM ayiwa olu de tun bɛ directement na aw denkɛ n'a balimakɛ Musa Konate ayiwa o de tun bɛ ka a baro an ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn diɲɛ wɛrɛ wasalaam